Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمبي أو فوكا ولنمندو أو منون سغلمي أنا شريف لا جبراني سانفي jamana kono jamana koka amba yin Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka kisina ka hinana ka barka jidile alaka o kenen au bela jilinka ka keni jamiyatul ansar din international aleka wulika jowye no ye ka karamo fla ko lu blaka do jamana sabani nyogonche no ye Mali Burkina Faso ani Côte d'Ivoire o baraw hukumu konnana Mali taw u ka raison baraw banen tumanamina unana Bamako wajulu kun folo kera Bamako commune 3 la bara in bela jele nana kunche sambedi don octobre kalot le bisaba samba fla anita nishegi safo commune konana jamiatul ansar din ale bolo fara munu be akene kono ankara mo chama kumbe wa mo bora fam bela jele fe kana keren kana baro sharia min soro lay anga je ka nyama dawfe ame tangay ni ala fe ka bo sitana toroma ala sitana mi yoroma je ka bo aga hinela ako fe ame kuma damna ni ala tokoy ala mi ko damne ni ala bi ko laba wala ambalma ma fo ni islam ma fo ni no de ala ka kisike nene au bela jelenka wala anga safo commune president wala no Abdou Dambele ko ka boka na ba be bismillah kan ni anga karamo baw ni ala sona ambe foli ke anga safo na no kandugu be ambe foli ke au bela sabu anfle wajuli min kana kane ama dogo mo shila ka fo wajuli ncuna me ana chuni be an faw ana mbaw be boraka kenefa ni ala sona jamato bi kofe ka nale o la president ko foli ke awla aga bolila o kofe anga namba amu bismillah anga karamo babi ambolo korabi wudu international tokola ane wudu national tokola no El Haji Seydou Diallo kabo kay ala ye safoka angar sigado ale rabi ka fara abalmake ka na tamanyo no El Haji Abdoulaye Jabate kabo an fe Bamako ya ni ala sona ubia Ansar Din international de togola ale tourner bado boloda ka nyasin jamana sabama o jamana saba ala ye Mali gar sigado ala wala ambi anga secrétaire fo ka wale nyimando ka barkada boraka am bismillah liminke safo ansaru togola ani safo komini bela jele mo togola ko bismillah li jara anye wala alhamdulillah nali kun ayo nyefo dowrete alaka dine la selido ka se ka nyoko blasira doni mba minnu bi safo kono ya kana udeme u ka baara la ka an niyɔrɔ k'a la u bɛ min fɔla ka kɔrɔ kana jidili kɛ o kelen de la ka segin a kan o la an bɛ safo dɔnnibaga bɛɛ fo o kɔfɛ ka dugutigi fo ka laban ka a diinɛ taasira bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini ala fɛ baara in bɛɛ kun ye arijinɛ min ɲinini ye ya rabbi ala ka nɔgɔya an ye aw minnu bɔra aw ka so kana kɛnɛ in kan an bɛ aw yɛrɛw fo aw ka bɔli la aw ka so kana nin kɛnɛ barikalen kɛnɛ hɔrɔma in kan an b'a ɲini ala fɛ a kɛra ka hami minnu to an na dogolen ni bangelen min ni ala ta bɛ bɛn ala k'a bɛɛ dilan ye o la su in na
Ansaruddin Islamiya n'o y'a bureau international ye bureau min n'o bi Ansaru bi diɲɛ jamana o jamana kɔnɔ bureau min bi a bɛɛ coiffé Ansaru bi jamana 30 ani kɔ de la diɲɛ kɔnɔ an bi don min na i ko bi o la o bureau o de ka labɛn ye nin ye ka se ka tournée labɛn jamana 3 kɔnɔ ka karamɔgɔ bɔ ka cɛri o jamana 3 in kɔnɔ walasa ka Ala ka jɔn wele kana Ala ka diinɛ ma o la o sira fɛ Bamakɔ an ka karamɔgɔba Ibrahima Tera Ala sɔnna Bamakɔ garijɛgɛ kɛra ale de ye o la wulada in na an nana kana baro kɛ an badenw fɛ yan ni Ala sɔnna so in na an ka karamɔgɔ min dar'a kan national tɔgɔ la n'o ye Mali yɛrɛ karamɔgɔ bureau bɛɛ lajɛlen min b'o représenter o tɔgɔ la karamɔgɔ min dar'a kan o de ye an karamɔgɔkɛ ye Alhaji Saïd Diallo ka bɔ Kayi ale de dara an karamɔgɔ in kan ka tournée kɛ o la safo Ala sɔnna tournée in kun bi cɛ aw de fɛ yan bi wa an karamɔgɔ Saïd Diallo ni Ala sɔnna ale de bɛna su in na wajulu kɛ ni an ye o la an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi a bɛna kuma min fɔ Ala k'a nɛnkun sabati wajuli a ti kɛ maa nɛgɛla ye su in na wa Ala ta lamɛnni a na fɛn mɛn a la safokaw aw t'u famana ka min mɛn wa aw na fɛn mɛn a la su in na tuma dɔ aw tun ma deli ka min yɛrɛ mɛn fiyewu sabu karamɔgɔ min bi an bolo bi a ye min kalan a b'a dɔn wa a fɔli a ka ɲi ale la a bɛn b'a da a Ala ɲɛsiranɲɛ b'a la wa a faamu n'a kodɔn bɛɛ dafara la min bi k'a fɔ o b'a dɔn ne min bi ka kuma kan n bi karamɔgɔkɛ in dɔn sabu n'a jɛra siɲɛ caman wa n'a jɛra ka tournée kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye wajuluw kɛ ɲɛna a ka ca o la ni Ala sɔnna bi ta a ti kɛ basi ye k'a na bi dɛsɛ bismillahir rahmanir rahim amin alhamdulillahil wasil alhamda bin ni'ami wa ni'ama bi shukr amin nahmaduhu ala alaihi kama nahmaduhu ala balaihi amin summa salatu ala al-muqtari sayyidina wa shafi'u gaddan fi sa'ir al-umam amin وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين وبعد إخوتنا في الله أحباب الرسول الله جماعة الحضور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام تعالى وبركاته لما دين وانسكر هيرلا يا ربي على كان ولي هيرلا آمين Ala kan labanw ye amin Ala kan kunna diya amin an ka ɲini fɛn ɲumanw Ala k'u nɔgɔya an ye amin a jugumanw Ala ka don an n'u cɛ amin an ka sɔrɔ Ala k'u jidi amin gɛrɛsigɛ Ala k'u saniya amin jɔn wasa man di f'i ka s'i yɛrɛ kɔrɔ an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ amin Ala ka hijabu da an kan amin Ala k'an bila a ka tanga kɔnɔ amin Ala k'o k'an ye Ala kira bonya kama Ala k'o kɛ kuranɛ bonya kama amin Sola la rasuli China ka bɛn le 25 10e mois 2018 an ka Ala ko fɔ bɛnna o ma nin dugu nɔrɔma in dugu barikama in kɔnɔ China n'o ye Safo ye k'an ka foli ɲɛsin dugutigi ma a n'a ka conseil an ka dugu sijɛw ɲɛnatigɛ minnu bi yan k'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka maire n'o y'an ka commune ɲɛmɔgɔ ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'an ka foli ɲɛsin dugu in den kelen kelenna bɛɛ ma minnu bi yan ani minnu ti yan ka deli Ala fɛ n'an ye hɛrɛ sɔrɔ yan Ala k'o jidi
na ye tɔɔrɔ sɔrɔ ya shirifu bonya u barika n'u lahɔrɔma kama an y'a ɲini ala fɛ ala k'o labɔ Amin. hɛrɛ caman bɛ ala bolo an y'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ an kelen kelenna ye Amin. tɔɔrɔw ka ca ala ka don an n'u cɛ Amin. ala k'o k'an ye ala kira bonya kama Amin. ala k'o k'an ye kuranɛ bonya kama Amin. sallallahu rasulil karim Wasale. Aga do amne. k'an ka foli ɲɛsin nabagaw ma Gome. minnu ye kɛnɛ in seereya O saba. ka y'a kan Aya. kɛnɛ minnu ka bɔ ala bolo Nam. a ka dugukolo kan Ha. o de ye ala ka diinɛ a ɲɛ bi fɔ kɛnɛ minnu kan Ha. ka y'a kɛnɛ kan kunnandiya tamasiyɛn don Aya. n'i bɛ kunnandiya ɲini Nam. kɛnɛ minnu bi bɔ ala ka diinɛ tɔgɔ la Aha. bɔbagaw fɛ Can. a ye Ha. o ye kunnandiya tamasiyɛn de Ko saba. kira sallallahu alaihi wa sallam a Wasale. y'o de fɔ Can. a ko zikirullah Nam. shifa'ul qulub Aha. ala bi fɔ yɔrɔ min Can. a fɔbagaw ye Nam. ala ko fɔ yɔrɔ ka jɔnw hakili jigin ala la k'o ye dusukun fura de ye Can. n'i ye kitabu lajɛ mawaizu sahaba wa anbiya Aha. seyidina umaru b'a fɔ kitabu in kɔnɔ Nam. a ko wajulu yɔrɔ Aha. wajulukɛyɔrɔ Nam. ka taa sigi Aha. ka lamɛnni kɛ ni faamu ye ni kodɔn ye Ha. k'i basigi Nam. ko i bɛna sigi wajulu kɛnɛ kan k'o b'a sɔrɔ i ka jurumu ka bon tɛ hamati kulu ye Can. nka n'i ye lamɛnni kɛ yanni i ka wuli Nam. ko o jurumu ba in f'a bɛɛ bɛ yɛlɛma ka kɛ baraji ye ka d'i ma i kunnandilama bɛ wuli ka taa n'i yɛrɛ ye Can. Sigatala. o la ni wajulu yɔrɔ ka di minnu ye ni minnu b'a labɛn ni minnu b'a seereya Aha. kana siga fiyewu hali n'i ma ɲi tant k'i bɛ wajulu lamɛn ni kodɔn ye ala bɛ sɔn i bɛ ɲɛ Can. Tala. o la minnu ye kɛnɛ in seereya Nam. an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Amin. mɔgɔ mɔgɔ ye nin kɛnɛ in seereya an y'a ɲini ala fɛ hali n'i tɔgɔ bɛ kunnangoya lisi la su in na bonya kama an y'a ɲini ala fɛ ala k'i tɔgɔ b'o la k'a bila kunnandiya lisi la Amin. Mimina. ala k'o kɛ sirifuw kama Amin. sɔlala rasuli Wasale. baara in labɛnbagaw an b'u fo Gome. an ka sous-section Aya. n'o y'an ka komini ye Can. jamiyat ansardini tɔgɔ la Aha. an ka komini na yan Nam. n'a ɲɛmɔgɔya n'o kalifa mɛn an balimakɛ ma abudu danbele Aha. a n'a ka komitew Can. a cɛw a musow Anga. olu de ye nin kɛnɛ in bɔ Aha. internationalement Can. nin sanga in na karamɔgɔ 6 ɲɔgɔnna an ka internationali kelen don k'o cari Aha. o karamɔgɔ 6 in na Nam. 2 bɔra burkina Aha. 2 bɔra côte d'ivoire Can. 2 bɔra mali la yan Aya. o ala sɔnna anw bɛnna min ma yan Aha. ni an n'o ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Nam. o de ye alhaji ibrahim tera ka bɔ burkina Can. an ka mali national Aha. udu national n'o ɲɛmɔgɔ bɛ alpha jalo bolo Aya. ale de ye anw kɛ a kɛrɛfɛmɔgɔ ye Aya. k'a ka danaya d'an kan ko an n'a ka baara in kɛ Can. o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Aya. ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka ɲini ala fɛ diinɛ in minnu b'a la ka sirifuw dɛmɛ k'u ni di k'u ka nafolo di ka silamɛya dɛmɛ Ha. kana siga fiyewu ni ɲininkara alijinɛden ɲɛnɛma na i b'olu de yira Can. Sigatala. sabu n bɛna kuma minnu f'i ye n bɛna daliluw de d'a kan Aha. k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa ɲininka dalilu la o t'a la fiyewu Ha. Era. est ce que kuma in bɛ faamu Bifamu. alijinɛden ɲɛnɛma n'i mago b'a la sirifu kanna don Ha. alakira ba ko ten sallallahu alaihi wa sallam Wasale. a ko man ahabbana ahlal baiti Nam. dakala aljanna Can. wa man abghadana ahlal baiti Aha. dakala nara Can. fiilu min don arabukan mɛnɛw b'a dɔn Ha. madi don a tigi donna kaban ne Can. mɔgɔ min ye kira somɔgɔw kanu Nam. ka k'u dɛmɛbaa ye Aha. diinɛ in a ka s'a seyɔrɔ la Ha. e ka kɛ o hakili sigibaa ye ko n'i ɲininkara alijinɛden ɲɛnɛma na min donna k'o de don i k'a yira Can. Allahu Akbar. n'i ɲininkara jahanɛmɛden ɲɛnɛma na ko kana se ka fiyewu minnu banna kira somɔgɔw la a balolen hali n'a bɛ mɔgɔw seli kira ka kuma de don ko jahanɛmɛden don Can. Sigatala. walaw minnu ye sirifuw kanu Nam. a y'a nisɔndiya a k'a fari foni Can. imam shafi y'o de fɔ a ka diwani kɔnɔ Nam. a ko alu beitu nabiyi Aha. alu beitu nabiyi zari'ati Nam. wa hammu ilayhi wasilati
arju bihim u'tu ghadan biyadi al-yamin shafa'ati ako kira somogo olu de ye ale ka wasila ye aka yele yelena ka so sanfɛla sɔrɔ olu de ye ale ka shafa'a ye n'o y'a ka surunalidon ye lahara a ko jurumu mana bonye cogo cogo kira somɔgɔw tanuni u mankutu fɔli u dɛmɛni o n'o kɛra jurumu min ye ko ale imam Shafi'i ti tubi ka b'o la fiyewu ale bi continuer o fɛ o la minnu ye shirifuw kanu a ka dɔ kunnandiya adresse kunnandiya diplôme kunnandiya ni sutura ni wasa diɲɛ kɔnɔ yan shirifu dɛmɛna lahara ko tɛ dɛ ala b'i kɔ yɛrɛ de banba diɲɛ kɔnɔ yan fɔlɔ i mago bɛ fɛn o fɛn na ala b'a bɛɛ nɔgɔya i ye i wasalen bi sa o la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu cɛsirilen don diinɛ a ka faamu a bɛn kuma diinɛ da kuma diinɛ kantigɛ kuma minnu jɔra o ye aw de ye o la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara an bɛ dugawu k'a ye nin ɲɛnamaya in kɔnɔ a y'a seko k'a la sɛbɛnnikɛla dɔ bɛ yen ale y'a sɛbɛn ka Haidara tanu a ko a bɛ ala fo tabaraka rabbuna rabbul anami wa salli ala rasul bidawami ila baharil ulumi lana madihun ma'aniha hawati kulla tamami uyunul ilm wal hikam المفيدة لقد أحيا لنا دين السلام خليفة ربنا بعد الرسول دعا كل البرية باهتمام لقد هذا العلوم وصار علما إليه الناس ألقوا بالزمام مقالته شفاء للقلوب ورؤيته حسام للعام السيد شريف عثمان مدان حيدرا akwa ba ala tanu ka barkada ala mi danfɛnw da ka hinɛ ɲini ala fɛ a k'o kɛ ala kira baka min ti kɔtigɛ k'a ka tanu ɲɛsin diinɛ a dɔnni diinɛ dɔnni ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di cɛ min ma a tila k'a masiriw k'a la a dafalen Sherif Usman Madani Haidara don ala kira mɔden ala ye min sugandi k'a bila diinɛ in a laseli sira kan ka kɛ kalifa ye ala kira kɔfɛ ni diinɛ laseli ye ale de ye bɛɛ wele ni wele cogo ye mɔgɔw wele cogo tɛ kelen ye nka ale ye bɛɛ wele wele cogo la i ti karaba i ti bugɔ ɲɛŋuni ti bɔ i la ka diinɛ yira i la Sherif Usman Madani Haidara ale ka fura a ka kumakan o de ye fura ye fura min don fura in ti farikolo kɛnɛya dɛ ale ka kumakan de ye fura ye ka farikolotigi dilan a cɛnnen kɔ k'a bila minɛn kɔnɔ mɔgɔw jigi kun t'a kan k'a bɛ kɛ minɛn min kɔnɔ ka k'o kɔnɔ an b'a Haidara fo k'a barikada ka dugawu k'a ye a bɛ min fɛ a yɛrɛ ye ɲɛnɛmaya in kɔnɔ a ka denbaya ye a ka jamana ye an y'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ an bɛ jamana na a jamana in a kɔ tigɛli ka gɛlɛn sɛbɛnnikɛla dɔ bɛ yen ale ko ten a ko tu bi wɔlɔ tunu tu a bi wɔlɔ tunu nka tu ti wɔlɔ kasikan tunu yugati el ushbu ajalatan wala yugati sautaha wɔlɔ ka dɔgɔ n'a donna tu kɔnɔ tu b'a datugu nka n'a kulela a kulekan bi tu pɔcɔ ka bɔ ni kuma bi faamu la yata'ayyashu tayru لا يتعيش الطير في رأس محق هذا محق ولكن لا يطير فوق هذا كذب هذا كذب kono ti pangolo sanfɛ kono ti ɲaga daya o ye tiɲɛ ye i ta y'i kunkolo ye nka kono tɛ pan ni kabakolo cɛ i ye nkalon tigɛ koyi kɔnɔ tɛ ɲaga da ne kunkolo la o ye tiɲɛ ye sabu i ta y'i kunkolo ye nka kɔnɔ yɛrɛ de tɛ pan ne kun kabakolo sanfɛ isa kuma sera nin dalen fila in bɛ da i ye de i k'a dɔn ko tiɲɛ tɛ se ka kunbɛn el haqqu qawiyyun walaw kana ma'a da'if i ka mungaliya tigi ko ten alifu kisa kɔnɔ tiɲɛ a fanga ka bon hali n'a bɛ dugu jɔn bolo n'i ye tiɲɛtigi ye taa fara a kan
ni tasuma e bajila amanane tika munyotu ni yera o fa ba ulai kuna bikoya ibita janima kono Sigatala. ala ka hakli nyuma dama Amin. shina anya kanu dakuru nyedama do ka faranyonga ka dima enine ambe ka nyere nafa ni dinai ni ya kuma chale do de be galoka Sigatala. ibe kitabu nyini ka fle kitabu mimi wele hadaikul maut atigibe mudo foi no e betu doyi doni kela sebe sebew uya jate mine ko hadama de nyeji kanga jigi ka nyeji ba foka joli bo ni betu kele ngama Sigatala. Nyofanye de. wejme walaysatil mushkila fil maut fal maut babun wa kullu nasu dakilahu ko siga te femina fiu savon ko do naw recherche kelaw mo minun ngara chenyuma bawi minun ngara chejugu bawi minun korola minun makoro ko sigati mina fiu bebe na minga ko sayadu وليست المشكلة في الموت فالموت باب وكل الناس داخله سيسودي نيوني ابن يبدو ونيدونا نيبي كدو عليكونا كبوكا لكالي كودي تيكي قرآن آية دبو سبتي كل النفس زائقة الموت ni aya nana Qur'ane kono na chugo saba ana chugo saba ina abe chugo ya kirinyi nga ala yu bonyo na kaneni e waju kullu nafsu za'iqatul maut ni woni bi sayanene ni aya ina doyi josella dron ala donado kani aya in kala ka fatiha kalanka ban kani aya in taninga segi ka taninga segi abita classe la yoro mi jina min sara a cara ko jugu jina uketo ka Qur'an lame usirana ko ni woni bebisa jina uyaye usirango jugu jina min sara yoro la kitabu ye min sebe o cara ko jugu Sigatala. o jina ngani aya imbe kungulo do kono o kungulo nde keme ala kutalawi Sigatala re. ni kuma imbe fam Be fam. kitabu tigi ya betu were faraka o fleni obe kitabu mi ngono kitabu hikam wal amsal ako waladatuki ummuki bakiyan mustasrikan wa nasu hawlaka yadhakuna surura fa ahris li nafsika an takuna idha baqu fi yawmi mautika dohikan masrura ako hada madin be bamunani kasange dice min al mahad ila al lahad akwari madde ni bayi bangi kana jinya kono ni muso dona tina klobe manganda munde fe eska jigina Sigatala. na fora kwa jigina mumbe la jesisa o de ye de nana na chugo jumaina ani ni nanawa nani ni nana de kashika o de be mogo ni soja ko de fendala abala kakashi mogo bi ni soja doni kala yo de sibaka kitabu kono akwado ma de fe mina jiye kono ko inna do bi kashi de na do abi kashi o kora e konna na yoro mina ni nyenyene mayi yanga kala ngume fiye mina ka fiye mi mine bakono baralay abi duminike mba dunye ibi bana ko take iba kono ibi furaka kono ibi bana kono iba be dogo nyuni aba dani iye abi fembe keniye ibangi do ala ko ne de bi sradi bina ni sradira inana inna do ni kashi de bina mogo minum be timine naw iba ifa ibalemo ko olu be yele ebe kashila olu be yele de kwanye dengura soro ani ninana nga ere minana eni kashi de bina nga olu mi bismillah olu ni yele de bi bismillah Amin ne saja koy. o inna doyi nga ikanyele moya jabila sisa itado saya meleke ni kedo ka fasa fasike kuiki jija jenyene maya kono ya fa ahris li nafsika an takuna iza baqu fi yawmi mautika dohikan masrura itado afodo kui fatura ika kile tununa afodo kwa ka kunuge tununa walma afodo kwa fatura walma suma yele mana walma asara obi fodo mina
ko ki jija i ka yele mogo ka kashi ki ka ɲɛnɛmaya ɲɛna i t'a don n'i kasira mogo ka kashi ko i ka ɲɛnɛmaya kɛra haba'an mansura ka ɲɛnɛmaya ma foyi ɲɛ e na don ka kashi mogo ka yele i t'a don mogo ka kashi e yɛrɛ ka faru ka kashi ko e ka ɲɛnɛmaya kɛra zero ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɛ kun ye nin de ye mɔgɔ ma se ka nin labɛn i ka ɲɛnɛmaya kɛra fu ye o tuma na su in na an bɛ nin de kɛ ɲɛbila ye i ye jogo dɔw bɛ yen an ka lahalaya bi lahalaya yɛrɛ min bɛ an bolo bi jaati an ka bi walada an bɛna jɔ o de kan an ka bi lahalaya muhadiratu bi unwani ahwalu nasi al yawma silamɛya ye sariya dɔ de ye a sariya in a bɛɛ zonnen bɛ jinɛ ni hadamaden de la wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jinɛ ni hadamaden anw de dara ko an ka bato kɛ o bato in na ala ye fɛn dɔ de di an ma n'o y'a ka kiiti ye ala ka kiiti el hukmu shar'iyyi huwa kitabullahi muta'alliq bi af'alil ibadi ala sabil al iqtisad silamɛya kiri n'i y'a mɛn ko silamɛya kiri lahara ko tɛ diɲɛ ko de don ya ala ka kuranɛ de don ala ka kiiti wa ala ka kiiti foyi wɛrɛ t'a kɔnɔ a dulonnen don jɔnw ka wale de la ni jɔn ka wale man ɲɛ i ni ala bɛ ɲɔgɔn na n'i ka wale man ɲɛ i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na u tigɛlen don i la u dan t'i la ni jɔn ka wale ɲɛna ala b'i gɛrɛ a la k'i kanu i ni minnu bɛ jɛ u bɛ da i la u b'i kanu sigi b'i ja i bɛ bila maasɛbɛya minɛn kɔnɔ i ye hukumu sariya dafa o de bɔra la bɛɛ ko i b'i sago kɛ diinɛ kɛra da ye ka taa se degere la bi min yɛrɛ ko a bɛ diinɛ la jaati diinɛ in tigi yɛrɛ min ko a b'a la tigitigi hali i ti jama n'i b'i kodɔn i b'a ɲininka ɲininkali kelen dɔrɔn a yɛrɛ yɛrɛ b'a dɔn ko a t'a la o ye jumɛn ye silamɛya kira ye mun fɔ a la kira ko jɔnni bɛ se ka ala dɔn kira ko silamɛya yɛrɛ la jumɛn in ka bon ni fɛn dɔw ye kira ko man arafa nafsahu faqad arafa rabba ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ dɔn k'i bɛ ala dɔn u y'a ɲininka ko yɛrɛ dɔnna ye jɔn ye a ko mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ ne mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ ne o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ min bɛ se ka waso a ka dugu la n'a jogo ye mɔgɔ min bɛ se ka waso a ka du kɔnɔ a ka dudenw tɛ mɔgɔw tɔɲɔ ale yɛrɛ tɛ tɔɲɔnikɛla ye a dama yɛrɛ la a jogo ka ɲi k'o de bɛ wele ko mɔgɔ min y'a yɛrɛ dɔn o yɛrɛ dɔnna in n'o ko a bɛ don diinɛ domini kɔnɔ dɔrɔn ka na siga fiyewu diinɛ bɛ sin ka ɲɛ a bolo a kuma tɛ caya sina ali y'o kuma de sabati a ko ma halaka imru'un arafa kadiri nafsahu mɔgɔ si ma halaki mɔgɔ min y'a yɛrɛ valeur dɔn k'a dɔn ko ye ji ni bɔgɔ ye fɔlɔ mɔgɔ ma halaki fiyewu mɔgɔ min y'a yɛrɛ peze k'a cogoya dɔn k'a dɔn siga t'a la fiyewu i ka birifini i ka kungorodolina i ka dɛbɛ bɔgɔ don côté bɛɛ la kuma in bɛ faamu a ye kuma min tugu o la a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i dara waati la mɔgɔ o mɔgɔ dara waati la ko waati b'i janfa wa i t'a lakali man amuna zaman khanahu maa si ma da waati la fo a y'i keri i tɔn kan i m'a lakali se nali ko ten a ko wa an k'a dɔn nin ɲɛnɛmaya in kɔnɔ an bɛ yan min na ko an bɛ ɲɛnɛmaya sunɔgɔ de la ɲɛnɛmaya kunuyɔrɔ k'o de ye n'i sara annasu niyamun fa iza matu intabahu nin ye sunɔgɔ de ye sabu nin ye lahara ɲiniyɔrɔ de ye badabada o de ye yenfɛla ye n'o ye ala ɲɛkɔrɔla ye n'a bɛ faamu o tumana an ka bi walada in an bɛna jɔ jogo kan nka jogo min don o de ye
yɛrɛ ni ne an bɛna dɔn an bɛ ka kuma min fɔ k'o yɛrɛ de bi yan an ka walanda bɛ jɔ o de kan a walanda in al-insaniyatul yawma fasida mɔgɔninfinya yɛrɛ k'o de tiɲɛna fɔlɔ maaya dara k'a kantigɛ n'i y'a mɛn mɔgɔ hakili dɔ de bɛ mɔgɔ ni bagan cɛ o hakili in de bɛ mɔgɔ ni baganya différence ka bɔ ɲɔgɔn na a taara ye bi bagan dɔw bɛ yen o bagan ninnu valeur bonyana ka tɛmɛ hadamaden dɔ kan i bɛ kitabu ɲini dɔrɔn Nawadir wa Ajaib i bɛ don a kɔnɔ bagan min bɛ wele ko wulu n'i ye wulu n'a kukala lajɛ o kitabu in kɔnɔ i b'a ye wulu pusayara mɔgɔ ye silamɛya y'an wele ka na jogo de ma kira y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka jogo de défend wa kira mɔden fɛn o fɛn bɛ yen minnu bɔra ala kira la u ka histoire ɲini k'a lajɛ cɛ si t'a la min ma jogo défend a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu i b'a ka kitabu ɲini i bɛ da la ko jogotigi kun don n'i y'a ka kalanden min ye min tɛ jogo kan kana siga fiyewu Sheikh Ahmad Tijani ka kalanden tɛ fiyewu ne de b'a garanti a y'a sɛbɛn a ka kitabu kɔnɔ Sheikh Ahmad Tijani a ko ale mɔkɛ ko a mɔkɛ fɛn min ka ko ala ye ko jurumu don المؤمن يرى ذنوبه كأنه قائد تحت الجبل يخاف أن يقع عليه والمنافق أقيك دو نافقي كو وبيتنو جرمو كنو كذباب مر على أنفه كو مؤمن بيبولي جرمو دنيا أبي بولي أبي سكافلي a mumini te jurumu foro sɛnɛ a t'a duloki don a t'a kurusi don a t'a fugula don mumini ti yɛlɛ jurumu so kan ko mumini bi boli jurumu ɲɛ i n'a fɔ n'i ye kulu ju tigɛ n'a bɛna bɛn mɔgɔ k'a tigi b'a yɛrɛ ɲini cogo min ko mumini bi boli jurumu ɲɛ ten ko nka nafigi b'i tunun a kɔnɔ i n'a fɔ dimɔgɔba mana tɛmɛ i nun kɔrɔ i t'a dɔn fɛn tɛmɛna ni Sheikh Ahmad Tijani ka kuma di Abdul Qadir Al-Jilani ale y'a lakale a ka kitabu kɔnɔ kitabu min bɛ wele kitabul Jilani a ko n'i ye kadiriya kalanden ye min y'a tugu ka nkalon tigɛ siɲɛ kelen lahara ko a tɛ surunali don ye nin ye sirifuw de ye n'a bɛ faamu o tuma na i bɛna a ye o kitabu in kɔnɔ wulu dɔ de ye maaya sabati ka danbe sabati ka jogo sabati ka hɔrɔnya ani diinɛ sabati wulu hadamaden kelen kɔ k'a bin a bɛ cɛ dɔ d'i ma kitabu in kɔnɔ cɛ in siranna ala ɲɛ a jogo ka ɲi muso b'a bolo muso min ma siran ala ɲɛ o la dɔnnikɛlaw ko n'i bɛ muso ta k'i k'a woloma muso bɛɛ kan ka furu nka k'e de man k'a bɛɛ furu walimuso ta la i ni kungo bɛ ɲɔgɔn na ayi n'i ye wali sabara don n'a ma bonya a bɛ dɔgɔya ni kuma in bɛ faamu teri dɔ b'ale bolo diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛnna ka teri jugu sɔrɔ ye kunangoya taamasiyɛn de ye kana da ala ko ma dɛ n'i teri man ɲi n'i ma fara la kana siga fiyewu hali ne bɛ mɔgɔw seli don dɔ a b'i ta kɛ a terikɛ in bɛ n'a fɛ yen a muso in bɛ terikɛ in bonya ni terikɛ in voyagera cɛ in jogo man ɲi kama a ye muso in nɛgɛ fo ka jɛnɛya sira ɲini a fɛ k'a sɔrɔ o min ye miniji ye bi an bɛna don walanda kɔnɔ i b'a faamu n bɛ dayɛlɛli de kɛ i k'a dɔn n bɛ fɛ ka min fɔ terikɛ in ye muso in nɛgɛ fo ka jɛnɛya d'u cɛ ni cɛ in voyagera dɔrɔn ci bɛ bila ale ma a bɛ n'i da i b'a fɔ k'a ta ye so ye wulu dɔ de bɛ du in kɔnɔ wulu de y'i da k'a jate minɛ ni ne tigi tiya a terikɛ bɛ na n'a nana a bɛ don so kɔnɔ n'a donna so kɔnɔ a bɛ mɛn o tumana mun b'a bolo yen wulu a ko sini fo n ka nin ko in ɲɛɲini
nindigi tala yorola ningo fonga do mimbe ulutigi vayazera chibla la ale mana ni waradai wakli tike ko juga ali datitu Allahu akbar ulu idaka aka aklina aka miri bela sisa ngoni nube jeneala sabasuru ya damne Allahu akbar wala ni kitabu la jazaa'ul a'mal kiraba foy o kitabu yinkono ako fennani be o fennani o modo dushi kono fo duinga ke tomo hal ni mo ba kono Sikatala fennani be a fennani kelengo kele na sabatira dugu mi ngono kika dugu wele tomo hal ni mo bi arba'un la tadkhul bayta wahida minhunna illa kharaba wa lam yu'ammiru bil baraka al kiyana wasaraka wa shurbul kamar wa zina dugu shite na den minyo njamba ko dugudu du shite na du den minyo njamba kira ku ka fo ko tumodu Sikatala janfan glomi jeneya ani shweni ni njogon nani kelen wo kelen na be du kono ku ka du wele tomo hal ni mo bi ika dugu wele ko tomo hal ni mo bi Sikatala ni mo ba kitabula atoy jazaa'ul a'mal wulu ya jate mine sisa nu be jeneala sabasuru ya damine wulu wulila katama kado sokono kata suru tani flado ube jeneala wulu inde dimina ki panga yele dlanka ka cheta ngono kuma ka chinga tike ka bwala ka muso fola ta ngono kuma ka chinga tike ka bwala ka ni dadala ka wulu tiki kono Allahu akbar na foranga baya ke bido bolito di digi Sikatala kana ke fo lahara ibina ke ikun shulile ibina ke ide mi bolo ide do na yikunji domi billahi fendo bijigi kono Bijigi kono hey mashima ala ka kuma kan bla ka doyere ta ko bunye yera ko fe Utay o make Ay wulutigi nana aya soro wulin o ta chugoyaye aye wulu ta sema aye wulu ta nyesema ako falil kelbi khairun min sadiqin yakununi wa yanku irtibada waqti rahili سأجعل قلبي ما حييت منادمي وأمنا هدي وصفوا قليلي أي ولو تاسيما يا يجي أكو ولو هيرك بوتيري تري من بموسو جنين كوفي أكو ولو نانغا كانو سيجي إيما كجهاد ما ديون كوسا ننا إيه كنتري كماتيريا دبلا الله أكبر أي كانوا ولو إنفلتا إكاد ما دي لجي جوني غفصا ولا ابن عباس كو أكو كلب أمين خير من إنسان خاون أو إنسان الخاين ولو هيرك بون ولو مبيكا دو كولشي ما تدو فيكي دو نفو ما تبو فيكي بو نفو ولا ولو نابي كاسو ني ولو بلاي كاسو مغو بيدو يكا دو كونيكا ولو بابدو ni mogo min balala nako hop okora yemi na tofle ne wulu mi donde nyana tila dana du mene kaya kana nanga dana chende aw hada de mai de sikachala nin inna na kana sama na yikasa sama abafo edwa ndigi terke damile do aba ku perepere okoro nyi do ebe do sikachala ngana mi do ni kwimi na chugo ni wuluma dese ni ma baga iti do shiu mbadeu ni jogo te moya te ni jogo te dine te ni jogo te hal ni saya kunyi se mwala angumi nyomva ka nyombaya wala selani kala yikoti ako insaniyatul yawma fasidatun kom moya bana bipew لأن الأمور تغيرت كوكو يلمنا فهم مانغا يرمي كو يراي ني دوغو جيشوفه إنا فني فابي دويلا كوكو يلمنا فالخرابة فاسدة بلما سرون ويسنجي تيكي مسو كله دي غواتاني فلا here bana awi fula harasa alati here ka wibli
ka sinji tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka tila k'a ka hɛrɛ di aw ma aw ka muso kelen si min aw ka tila ka fara k'a ka duw bila par mɔrɔsɔ mɔrɔsɔ ko ala ka hɛrɛ k'aw ye diɲɛ bi wuli k'o ti kɛ balimaya k'o tiɲɛna yan wal zawjiyatu fasidatun ko furu dara k'u kantigɛ furu banna an bɛna s'a ma ɲɛfɛ a bɛ faamu wal jiwari fasida sigiɲɔgɔnya k'o tiɲɛna danaya bɔra sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ i sigiɲɔgɔn b'a muso kalifa i ma ka taa dugu la yan'a ka na a kumaw ka ca wal ahraru qaliluna ko hɔrɔnw dɔgɔyara ko hɔrɔnw dɔgɔyara a tɔgɔ kɔni bɛ yen nka a wale k'o bɛ bɔ yen a bɛ faamu wal amanatu fasida danaya tiɲɛna danaya k'o tiɲɛna wa taqwallahi mahjura ala ɲɛsiranɲɛ k'o de bolila gidigidi ka t'i dogo ala ɲɛsiranɲɛ k'o dogora wala adalatu matrukatun tilennenya ayi ko o filila de tilennenya ko o filila pewu wala hayatu ghaibun maloya ko fana ye dingɛ sen k'i cura a kɔnɔ wa sidiku matrukun tiɲɛ ayi fo ni nɛnw filila ni nɛn ma fili ko tiɲɛ ti fɔ a ka nin walawalali in na a ko fakadi kasratul kiyanatu a ko wulibali yɛrɛ la bi dɛ ko janfan yɛrɛ de cayara janfan baaraɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ko janfan cayara wa intishara li kazibu nkalon o de carina cɛ b'a sigi fo ka wuli ɛri kelen a bɛ baro la a bɛ nkalon n'a nana gɛrɛn na dɔrɔn u b'a kɔri k'a yira ko a nana koyi k'a bɛ ɲini k'an fa nkalon k'o bɛna cari wa zahara azina'u jɛnɛya k'o de bɛna yanga ka bɔlɛri k'a la k'a kɛbagaw dɛmɛ k'u kɛ maabaw ye jɛnɛya sɛnpulu o bɛna dɛmɛ jɛnɛya wɛrɛ bɛ yen k'o bɛna dɛmɛ wa zina el aki bi uktihi an ka jamana kɔnɔ bi mɔgɔw bannen bɔya layidu ma kuranɛ ye bɔya min di suratu mumtahinna suratu nahl suratu mari tɔgɔ di suratu maida layidu min nana kuranɛ kɔnɔ ban kelen kɔ o ma o sanga in na ko mɔgɔ dɔw sɔrɔla an ka jamana in kɔnɔ yan balimakɛ k'a balimamuso jɛnɛya n'a t'o kalama a ka b'o kalama muso kelen denw ka kɔnɔ da ɲɔgɔn na an ka jamana b'o degré de la bi wa zina el aki bi uktihi balimakɛ ale ma jɛnɛya kɛyɔrɔ si sɔrɔ f'a yɛrɛ baden dɔgɔnin o tɛ kelen ye wal waladi bi ummihi den ka ale ma cɛnni kɛyɔrɔ si sɔrɔ f'a ba an ka nin jamana in kɔnɔ yan n tɛ dugu fɔ tulogeren bi fana se kungo ma n'a bɛ faamu dɔ de fatura dɔ de bɛ yen a fa fatura an ka nin jamana in kɔnɔ yan a fa de fatura k'a batu a n'a banijini a bɛ te de wuli fɛn min bɛ adamaden su k'o k'a la ka taa d'a ba ma ni ba y'a min dɔrɔn ba tɛ bɔ fosi kalama a bɛ ba k'a sago ye walahi nin jamana in kɔnɔ yan jamana min karamɔgɔw kɛn bɛ ka duloki bɔ k'u bɛ tiɲɛ kunbɛn baya tɛ tiɲɛ ye a donna ta a bɔra ta baya kana kɛ tiɲɛ ye sa a ye jɛnɛyaw daga a ye fɛn bɛɛ daga nka ni jɛnɛya kɛli ni fɛn t'a la seli b'a bɛɛ yafa kɔɲɔmuso min b'i bolo n'i ye hɔrɔn ye i kan k'o santiri dɔ ma fɔlɔ n'a tilala an b'a segin i ma seli b'a yafa muso in kamana ganna n'ale y'a da a jɛlen a bɛ wuli a nɔrɔkɔlen
ay ɲɛɲini de kɛ a terimuso ko a ma ko ne b'i da ko mun bi d'i ma i k'o min a ko fo n'a kɛra ten a ko i t'o ɲɛɲini a ko n yɛrɛ woloden a ko a ɲɛɲini te nana d'a ma o don a denkɛ fɛ a ye te bɔn k'i da i n'a fɔ a sunɔgɔra a ka eri min bɛ yen a bɛ ka eri filɛ o eri sera a wulila ka taama ka na don so kɔnɔ ka da sɔgɔ a woloba min y'a kɔnɔ ta kalo joli o yɔrɔ bɛɛ k'a ka kurusi cunba ɲɛ b'a la ka taama ka si ba ma ka ba da cogo ɲɛ ba ma fosi f'a ye ba ko nin tɛ tiɲɛ ye sa ko a bɛ tɛmɛ ba ko a ma ko karisa i sɔnna a ɲɛ ɲini bani fo bi ba in ma ye fɔlɔ debi ba in bɔr'o la fo bi ɲɛ ma d'a kan fɔlɔ ni jamana in kɔnɔ yan u ye kuma minnu fɔ ala ka kumaw de don adamadenya ɲa kumaw de don ala ka faamuyali cogo ɲuman ala k'o nɔgɔya an safokaw ye jama o jama nana ala ka faamuyali ko ɲuman ala k'a nɔgɔya n'u ye baya minnu taara ala k'an se a kɔrɔ ala k'an se a kɔrɔ ala ka a kɛ ka an nafa k'a kɛ ka an ka komini nafa k'a kɛ ka jamana nafa karamɔgɔ ni o ye an karamɔgɔba ye n'o ye Usman Madani Sherif Haidara ye a y'an ka Safo komini kanu ka na sigi an fɛ yan o la a tɔgɔla kɛnɛ minnu bɛ sigi an tɛ se k'a kuma ka sɔrɔ an ma foli s'a ma a ye kanu min ta ka se Safo komini ma ala ka kanu in taga ɲɛfɛ an bɛ min fana ɲini an ka Safo maramɔgɔw fɛ an ka karamɔgɔ ka ko an k'a minɛ an seko damara ye min ye an k'o kɛ a la o la délégation min nana yan an b'an wasa don olu la k'an ka foli ci fɔ olu ɲɛna u k'o se a ma ka délégation fana fo u ɲuman nana cogo min na ala k'u ɲuman segin u ka denbayaw la nin kɛnɛ in an tun y'a labɛn Abudu Danbɛlɛ a n'a ka cɛdenw Abudu Danbɛlɛ n'o y'an ka komini président ba ye alhamdulilayi a n'a ka cɛdenw ye nin wajuli kɛnɛ in de labɛn ka sanga international ka munumunu ma o munumunu ninnu kɔnɔna na ala ye anw gɛrɛjɛgɛ Burukina karamɔgɔkɛ de la ani Seydou Diallo bon olu nana anw fɛ Safo komini kɔnɔ yan bi an bɛ ala fo ka ala barikada u ka wajuli kɛko ɲumanw na inshallah an b'a deli ala fɛ wajuli minnu kɛra a lamɛnko ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye a faamuyako ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye a kɛra ala k'a ɲɔgɔnna caman de yira an na karamɔgɔ minnu yɛrɛ sera an fɛ yan nɔ an b'u fo k'u barikada u ɲuman nana cogo min na ala ka segin n'u ɲuman ye ten nɔ an bɛ ala fo k'ala barikada ni Abudu ka foli ye sallallahu alaihi wasallam an bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada ala k'a ɲɛ mɛn a la ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma an den cɛman n'a musoman an ye karamɔgɔ kanu cogo min ala k'u kɛ ka karamɔgɔ kanu ten ala k'an dɛmɛ diinɛ baara la ala k'a nafolo nɔgɔya k'a si d'a ma k'a kɛnɛya d'a ma k'a sutura d'a ma ka karamɔgɔ mɛn a ɲɛ ala k'o kɛ kira bonya kama shirifu bonya kama bidon barika kosɔn sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala fo su in na ka ala wale ɲuman dɔn ka barika da kosɛbɛ ka da kan bɛ komini min na bi o ye Safo komini de ye komini kura dɔ a sigira a ma mɛn fɔlɔ yɛrɛ a ti tɛmɛ kalo damadɔ a ti san yɛrɛ dafa fɔlɔ o kɔnɔna na tournée min bolo dara u do international fɛ u nana a kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan ala sɔnna Safo garisɛgɛ donna a karamɔgɔw la ka na su kelen ɲɛnamaya an fɛ yan vraiment a kɛra cogoya min na a kɛra wasa ye a kɛra bonya ye a kɛra karama ye an ka karamɔgɔkɛ a bɔra ka kuma minnu fɔ a y'an wasa vraiment a y'an wasa bon anisɔru bɛɛ kɛ laɲini ye fɛn min an ye fɛn min faamu an karamɔgɔ ka kuma na an ye fɛn min faamu diinɛ na walasa k'o lase mɔgɔ wɛrɛ ma u ka se k'o faamu ka fara an kan alhamdulilayi an wasara o sira in kan kosɛbɛ mɔgɔ min ye baya kɛ a bɛ se mɔgɔ tan ni kɔ ma o kɛra e yɛrɛ ɲɛna cɛ ani musow la o ye anisɔru ka laɲiniba de ye sabu ni jogow ɲɛna ka sigiw bɛ ja lahara ko in an bɛ se ka o ye ko wɛrɛ o bɛ se ka kɔfɛla kɔnɔ mɛ kɛnɛkan ko kɔni min ye ni jogow kɔni ɲɛna jamana kɔni kɔnɔ an bɛ lafiya donc an b'a dɔn jogo dilanli sira anw ma fura foyi yara bi ka tɛmɛ baya kan an minnu ye baya kɛ an b'a ɲini ala fɛ u y'a kɛ ŋaniya ni dusukun min ye yarabi ala ka dafali nɔgɔya y'u bolo an karamɔgɔ bonya kama karamɔgɔ minnu yɛrɛ bɔra ka wajuli in kɛ an ye dɔnni nafama dɔnni barikama a bɛ ala de bolo yarabi ala k'an n'u jidi dɔnni na an ka komini
a ɲɛmɔgɔw cɛw la musow la denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔbaw la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma Ala k'an bɛɛ dɛmɛ commune min taa ɲɛ ni hakili min Ala k'o duru an kɔrɔ ka musakaw nɔgɔya an ye kira n'a so kama sirifu bonya kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam. an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu kɛra Ala ka duwawu ninnu minɛ ɲɛfɔli minnu kɛra silamɛya diinɛ a faamu na Ala ka a faamu to an kɔnɔ k'a ɲini Ala fɛ nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an karamɔgɔ min n'o ye a Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara sija ani kɛnɛya Ala k'a d'a ma an karamɔgɔ minnu ye nin wulikajɔw kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen segi i ka dugu kɔnɔ hɛrɛ la baden na k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an n'a nin waati in na Sherifila Jabarani sanfɛ k'a deli Ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala ka chideme nebo tinya wilila dabali jugu kemuri